Kabini lawale la, Koro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kun lakodɔnnen don kosɛbɛ baganmarako fan fɛ. Ni sɛnɛ kun bɔra la, sɔrɔ nasiraw fɛ, baganmara o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Nka an bɛ waati min na, bagan baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni fɛn mun ye, o de y'a baara gɛlɛyaw ye. Ale ye Togo, ale ka baara bɛnnen don misi baara de ma. An k'ale lamɛn. An kɔni bɛ nin baara in na, tiɲɛ yɛrɛ la, fɔlɔ an tun bɛ nafa sɔrɔ baara in na kosɛbɛ, wa nafa yɛrɛ tun b'a la yɛrɛ yɛrɛ de. Nka sisan baara kɔni gɛlɛyara an bolo, a bɛ ne ka tiɲɛ yɛrɛ, bawo taa ni ka segin nasiraw fɛ, gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Bagan yɛrɛ sɔrɔli a ka gɛlɛn kosɛbɛ. N'i ma taa yɔrɔ jan, i tɛ bagan sɔrɔ. Bɛɛ lajɛlen dun bɛ siran taa ni ka segin na. Ni seliw kun sera, bagan ba yirikaw de tun bɛ bɔ Koro ka taa Bamako ani kɛrɛfɛ jamanaw na, i n'a fɔ Senegal walima Abidjan. An kɔ dama, ale ye bagan misɛn baarakɛla ye Koro, ale b'a ka gɛlɛyaw fɔ. An k'ale lamɛn. Koro bi bi na, bagan ko gɛlɛyara fo ka dan tɛmɛ. Bagan sɔngɔ gɛlɛyara. Donc an ka tourteau ni bu ni an ka sɔgɔkalan ninnu, o bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyara. Tourteau bɔrɔ kelen bɛ san 3600, 3500 ɲɔgɔnna ye. Donc n'o sanna ka saga ladumuni ka tila ka feere, tɔnɔ foyi t'o la. Fɔlɔ, Koro de ka saga bɔ yan ka taa Bankas, Bandiagara, Bamakɔ, Ivoire, Sénégal, a bɛɛ an ka saga de bɛ ka taa. Mais bi bi in na kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, a gɛlɛyalenba de don. Baganmarako fan fɛ, musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Nka ala ni bagan dumuni sanni gɛlɛya bolo, muso caman kɛmɛ ka baara in to yen. Nka o bɛɛ n'a ta, dɔw fana bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw de ɲini. Jɛnɛba Bamajo, an k'ale lamɛn. Saga kɔni bɛ n bolo, mɛ n bɛ ka n ka saga balo ni ɲɔbu ni bin de ye. Tourteau tɛ se ka san. Tiɲɛ yɛrɛ la, ɲinɛ tourteau sɔngɔ ka gɛlɛn, a se yɛrɛ tɛ n bolo. N tɛ se ka tourteau san ka saga ni hali n'i y'a san ka a balo, tɔnɔ yɛrɛ t'a la. Tourteau a ka gɛlɛn yɛrɛ de ɲinɛ kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la. An y'an ka kuma barani tengo bagan dumuni feerela caman ma k'u ɲininka bagan dumuni gɛlɛyaw lahalaw la, nka an ma maa sɔrɔ mun b'an ka ɲininkali jaabi. Nka dɔ kɔni y'a kanu k'a yira n na k'a fɔ ko maa caman bɛ taa bagan dumuniw san Burukina de ka na don n'a ye Koro, wa transport n'a dédouanement ko, o de kɛn bɛ k'a sɔngɔ gɛlɛya, bawo a ka fɔ la, ni k'i bɛ bagan dumuni ɲini ka bɔ Bamako ka na, a tɛ sɔrɔ. Tijani Widirago, VOA Banbara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.